يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله طاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تبشر في الله جبوا أمبوفوك ولي من دون كدلالة فلك هنا ناكا كشنا كبركة ala ko jidi nana o kelengelena bela jelen kan biye juma e biye domba e juma hera ala ka dama mantoro ka nyoni anga bi juma kutuba kena kan ambe bangoni jagina bugula shirfila misri bakono an karamugo sayyid sharif usman madana haidara aleka juma misri do ala kira ba bangi kalo la no ya rabiul awali e domba kalo amina je ka misri wala la je nyon fe an karamugo aye mauludu kunche kutuba minke anga soro ka bela bara bela jelen sharia nyon fe الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله أمي علافو ka ala barkada ka ala wole ɲuman dɔn a ka ɲumanya la an ye ka ala fo ka segin ka barkada ka wole ɲuman dɔn ni misiri in kɔnɔ yan mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan yan ka kuma ala fɛ k'a deli k'a fɔ a ka kiraba sallallahu alaihi wasallam a bangeni sera bangeni dina minnu bɛna ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la minnu bɛ bɔ quartier wɛrɛw la minnu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a bɛɛ ɲini ala fɛ nin so in kɔnɔ yan a ka se ka dinaw na hɛrɛ la ka mawuludu kɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la an y'an dama ka se ala min na an bɛ o ala fo ala sɔnna mawuludu an tun bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na hɛrɛ la an bɛ ala fo ko a ni ce ka sɔli kira in ka hali bi k'a tɔ deli mɔgɔ tɔ minnu bɛ yan u seli u ka so hɛrɛ la ya rabbi ala k'o kɛ u ka bɔ yan ni dugawu jaabi ye ka se u ka denbaya la ni dugawu jaabi ye ala k'o kɛ minnu fana ye sira minɛ dun ala k'u ɲuman don ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye asilamɛw n b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye hami min bɛ an na nin kɛnɛ in kan ala k'a dilan an ye jɔrɔ minnu banna ya rabbi ala k'a dilan an ye si kɛnɛya labanko ɲuman se n yɛrɛ kɔrɔ bɛ ala de bolo ala k'a nɔgɔya an ye ala ka n'an siri mɔgɔ la ya rabbi ala ka n'an siri mɔgɔ la ala ka n'an dɛsɛ sɔli ala rasul kutubatigi ko a ko a bɛ ala fo ala min ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala min kan ka bato ye ala min ye kelen ye ani foyi bɔn tɛ ɲɔgɔn fɛ masa min don a bɛ hinɛ masa min don a b'a ka jɔnw kalama a ko masa in bɛ yeli kɛ fara kuru jukɔrɔ su dibi fin na ntigiɲɛ muso taamali la
ala ɲɛ b'a la fɛn min bɛ farafin jukɔrɔ su dibi fin na ntigiɲɛmuso taamatɔ ala ɲɛ b'a la mana ni ala ɲɛ b'o la kaban anw minnu ti fara jukɔrɔ fo anw bɛ kɛnɛ kan mana an kelen kelen bɛɛ k'an ka da la ko an ka yɛlɛmɛ bolo bɛɛ la ala ɲɛ b'an na ala jan b'an na an bɛ min kɛ ala b'a kalama an bɛ min fɔ ala b'a kalama a ko o kɔfɛ n y'a fɔ a ye cogo min ntigiɲɛmuso taama nɔ a sen fofo nɔ masa ɲɛ b'o la a ko o kɔfɛ a bɛ ala tanu ka ala barikada ka sɔli kiraba in kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko a k'a dɔn nin kalo in bɔɲɔgɔnko de la dafɛnw soronnali donba ani dafɛnw kandaba ani dafɛnw kisibaga ko ala sɔnna a kana dugukolo kan nin kalo in de la kumana an bɛ kalo bala kalo min ka bon n'a yɛrɛ ye ka sɔrɔ a bonya ma yira ala ye laharama kalo minnu jate san kɔnɔ kalo 4 don nin kalo in t'a la nin kalo in t'a la mais nin kalo in b'a yɛrɛ bonya de ka sɔrɔ a ma fɔ nin bonya n'an y'a lajɛ maaya la o bɛ yen i fa b'a f'i ye i benɔgɔkɛ ye nin ye a bonya i fanicinin ye nin ye a bonya i bɛnkɛ ye nin ye e taara fɔ wa a b'i bɛnkɛ bonya yira a b'i fanicinin bonya yira a b'i somɔgɔ tɔw bonya yira mais ale yɛrɛ t'a fɔ ne ka kan ka bonya parce que ale bonyanen don n'a yɛrɛ ye an filɛ o kalo in de la nin mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ i bɛ ala fɛ hakikatan n'i tɛ kira fɛ wa kira yɛrɛ y'a fɔ k'a jɛya sallallahu alaihi wa sallam ala kumakan na k'a fɔ qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah n'a sɔrɔla a bɛ ala fɛ tigitigi ala yɛrɛ de ko ten ko ni mɔgɔ min b'ale fɛ tigitigi ko i ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wa sallam mana n'i tugura kira kɔ de i bɛ ala sɔrɔ o tumana hɛrɛ bɛɛ bi daminɛ ni bangeni de ni ala ye den d'i ma a kɔrɔbayara a ye muso furu a taara taama sokolonin bɛna bin aw kan a ye wari sɔrɔ a nana villa jɔ k'a bila o kɔnɔ k'aw lafiya a bɛ mun fɔ nin den wololi kɛra anw ma hɛrɛ ye mais a tɛ wolo yɔrɔ kɔni na ye bilen a wolo kuma mɛnna sa o fo ka muso furu mais ko nin den wololi kɛra anw ma hɛrɛ ye ja fɛn bɛɛ bɛ segin a lasili de la o kuma na asulu ye bangeni de ye n'i ma bange i tɛ se ka hɛrɛ foyi se diɲɛ ma i bɛ bange de o kuma na bangeni de ye bele koba daminɛ ye o kuma na bangeni silamɛw aw nisɔndiyali o la fɛnba bɛ ani ala cɛ bidaa tɛ ne ni karamɔgɔw ma ɲɔgɔn faamu bidaa ko in na bidaa ɲumanw bɛ yen sunnatu hasanaw bɛ yen komi alakira yɛrɛ y'a fɔ man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha alakira ko ni maa min ye sunna ɲuman don silamɛya la k'i k'a dɔn a baraji b'i ye wa maa min mana baara kɛ n'o sunna ɲuman in ye a baraji b'o yɛrɛ ye sunna jugu tɛ yen o mana u nana bidaa ta ka bidaa kɛ bidaatun hasana wa bidaatun sayyi'a o mun ye u ko bidaa yɛrɛ bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ mais karamɔgɔ minnu kumana n'u ye mawuludu daga dɔw y'a kɛ wajibi yɛrɛ ye olu ka dalilu kɛra mun ye ko bidaa min don ko bidaa ɲuman don mais a bidaa ko kɔni a ɲɛ kan ka ɲini parce que bidaa de kɔrɔ ye a ye min don diinɛ na ka sɔrɔ kira m'a kɛ mais n'a sɔrɔla an ka sihahu bɛɛ y'a sabati k'a fɔ kira tun min dɛnɛn su ko ale bangena o la o tuma na ne hakili la mawuludu kɔni kɛra a fɛ sa o ne bangena dɛnɛn n bɛ dɛnɛn su
o mana ne b'a fɔ kira e bangena dɛnɛ e y'i ta kɛ suni ye ne b'i ta kɛ ka seli ye nin ko a b'a ta kɛ ka jaga ka hidiya bɔ ka di fandaw ma nin ko a bɛ misi faga ka di dɛsɛbaatɔw ma nin ko ale bɛ wajuli kɛnɛ sigi ka mɔgɔw wele ka na Ala ma ne ma se ka bidaya yɔrɔ ye nin na o nka nin bɛɛ kɔ an bɛ min fɔ aw ye a y'a cɛsiri al-afradu zaa'ila an b'o de fɔ don o don kelen kelenw bɛ ban de foyi tɛ to yen ni Ala ka se tɛ fɛn minnu b'a bolo a y'a minɛ anw tɛ karamɔgɔ ye min nana ni bolofara dɔ ye Ala ka diinɛ na hali n'a ka ɲi anw tɛ karamɔgɔ ye min ye mɔgɔw wele ka na sira dɔ ma a ye nin sira in minɛ nin sira in kan la o karamɔgɔ tɛ anw ye anw ye karamɔgɔ de ye min ye mɔgɔw hakili jigin seli ye seli ye sun ye sun ye jaga ye jaga ye hiji ye hiji ye o ye silamɛya jɔsenw ye mɛ silamɛya yɛrɛ ti ɲɛ min kɔ an ye mɔgɔw hakili jigin o de la an sigilen b'o de kan an bɛ taa lahara k'o de jira Ala la o ye jumɛn ye silamɛya tɛ yen ni jogo tɛ yen ɲinan kɛra nin de kɔ an ɲinɛna nin de kɔ kira cira ko a kana jogow de dilan kira yɛrɛ ko ne cira de n kana jogo dilan o tuma na wasailu minnu nana n'an ko accessoire ni olu de bɛ ko labɛn k'a ɲɛ Ala ko n'a selila jogo bɛ ɲɛ jogo jugu tun tɛ don alijinɛ na ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun n ye sun wajibiya aw kan n y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw kan kun jumɛn b'a la tara na sira ni Ala ɲɛ ka danw bonya a kana mɔgɔw tɔɲɔ n'i bɔra yen Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah Muhammadu e mando de ka kusa mando bɛɛ ye min bɔra diɲɛ kɔnɔ adamadenw ye k'u ka mun kɛ ta'muruna bil ma'ruf a bɛna ɲɔgɔn zu ka kɛ ɲɛni kan ka kɛ sinji tuguli kan ka kɛ badenya dilali kan ka kɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛli kan a bɛna a ka balimaya dilan a bɛna mɔgɔw su ka kɛ ɲumankɛ kan wa tanhauna 'anil munkar wa a ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛna mɔgɔw bali walejugu la a bɛna sonyɛni kɛlɛ a bɛna jɛnɛya kɛlɛ a bɛna hasidiya kɛlɛ a bɛna nafigiya kɛlɛ wa aw minnu b'o kɛ fana wa tu'minuna billahi a yɛrɛ dan bɛ Ala la ne kuranɛ aya de nin de bilala fo an yɛrɛ taara an yɛrɛ sɔrɔ an k'a kɔrɔ bi bɛɛ bi kule ko diɲɛ yɛlɛmɛna diɲɛ bi yɛlɛmɛ kɛ diɲɛ ti yɛlɛmɛ diɲɛ b'a cogo de la mɛ ni adamadenw yɛlɛmɛna o de ye diɲɛ yɛlɛmɛnen ye karamɔgɔw kan ka min fɔ caman dɛsɛra u ye min gɛlɛya seli sun jaga hiji ko n'i bɛ seli dɔrɔn a banna i bɛ mɔgɔw faga o kɔnɔ i bɛ sa hasidiya la o kɔnɔ i bɛ sa nafigiya la o kɔnɔ i bɛ sa dabalijugukɛ la o kɔnɔ n'i bɛ seli mɛ Alakira selila dɔ su kan alayhi salatu wa salam selila min bɛ seli a ka misiri kɔnɔ a denkɛ nana kira y'a ka jalamugu d'a ma u taara o kɛ k'a fa kasange kira selila kan Ala ko a ma cogo di sawa'un istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum Muhammad i ye ne yafa deli nin selila ninnu ye i ma yafa deliw ye ne Ala ti yafa u ma n b'u tin di jahanɛmɛ kɔnɔ Alakira de y'u su seli Ala y'u don jahanɛmɛ kɔnɔ munna ŋaniya juguyara ŋaniya ni ŋaniya tiɲɛna maaya tiɲɛna o de la ne bɛ an badenw wele tuma bɛɛ ni fɛn tiɲɛna a bɛ dilan cogo ɲini na yan'a a ka dɛsɛ ka dilan ɲangata ni ɲani min bɛ diɲɛ ka bi dusukun de don inna nafsa la amaratun
illa man rahima rabbi. Ala ko ni yɛrɛ de bi ni yɛrɛ de su ka kɛ tiɲɛni kan ko fɔ n'ale Ala hinɛna min na. Tuma na ni laada ye hasidiya b'a la nka a bɛ kɛlɛ. O hasidiya n tɛ fɛ ka hɛrɛtigi ye ɲɛna, n tɛ fɛ ka hɛrɛtigi tɔgɔ mɛn, n tɛ fɛ ka waritigi ye ɲɛna, n tɛ fɛ ka waritigi tɔgɔ mɛn, n tɛ fɛ ka faama ye ɲɛna, n tɛ fɛ ka faama tɔgɔ mɛn, n tɛ fɛ ka dɔnnibaa ye ɲɛna, n tɛ fɛ ka dɔnnibaa tɔgɔ mɛn ni ne yɛrɛ tɛ. O de donna dusukun na ka empoisonner. A ti dan dusukuntigi ma dɛ, a bɛ den o den wolo a bɛ taa bɛɛ la. O tanasulu dɔnnen don, o tawarusu dɔnnen don kodɔnnaw fɛ hali minnu tɛ silamɛw ye. I bɛ joli min ta i bangebaaw la, i bɛ bangebaaw jogo min ta, i bɛ k'i bangebaaw ye sira min kan, hali Ala yɛrɛ da t'o la minnu yɛrɛ recherche scientifique kumana o kan. Tawarisu khilikiya bɛ yen, tawarisu khulukiya bɛ yen. Den bɛ bange n'o de ye a bangebaaw fɛ. O tuma na hasidi ɲɛngo, a ka ɲɛngoya min n'a b'o ɲɛsin mɔgɔw ma, a bɛ fɛ e ka hɛrɛ ka tiɲɛ, a bɛ fɛ e ka nafolo ka tiɲɛ, a bɛ fɛ tɔɔrɔ k'e sɔrɔ, e ye mobili kura min san a bɛ fɛ o ka bin, don o don a dusukun b'o de labaara. Dusukun b'o labaara ni min kɛ a denw bɛ wolo o joli de la. O tuma na o ye mun ye a bɛ fɔ ko naqsu tam, du bɛ sigi a sentɛgɛ kɔnɔ. Denw mana wuli ka fɛn o fɛn kɛ o tɛ ɲɛ bilen. Yarɔ kuma t'ale yɛrɛ ma. Tuma na a bɛ fɔ mun kɛra, o y'a dabali, o m'a dabali dɛ, a y'a yɛrɛ dabali de. A y'a janto a dusukun na. Kira ye yan de yira ko Ala b'i dɔn yan de, Ala b'i bato yan de, ko fɛn bɛɛ b'i yan de. Attaqwa hahuna. O de tiɲɛna. O tiɲɛna. Tuma na an b'aw wele ka na mun ma? A kɛra sinamuso ni sinamuso cɛ ye, a kɛra i ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ ye, i kan ka fɛn kelen de bila i kɔnɔ. Kow tilalen don Ala fɛ ka bɛɛ ta d'a ma. N'i y'i pan o kunna dɔrɔn i ni Ala bɛ koya, i ka diɲɛlatigɛ bɛ nagasi, i bɛ tila ka taa jahanama kɔnɔ. Hasidi bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ hali ni misiri alimamiw don. A y'a janto a yɛrɛ la. A b'a yɛrɛ kanu ni hɛrɛ ye cogo min na, a ye a mɔgɔ ɲɔgɔn bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye ten, Ala ɲɛ b'a dusukun na. La yakmul lil mar'i l iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ala kira ko kisi nɛɛma b'a ma, aw dɔ la kelen si tɛ kɛ mumini ye abada. A kana a yɛrɛ nɛgɛ a tɛ kɛ mumini ye fɔ a bɛ min fɛ Ala k'o hɛrɛ kɛ aw ye, a k'o ɲɔgɔnna kanu n'a mɔgɔ ɲɔgɔn wɛrɛ ye. A k'a kanu n'a balimaw ye, ko Ala hɛrɛ kɛ ne, i ka hɛrɛ kɛ n balimaw ye. Ko n'o tɛ dusukun o dusukun na, e tɛ Ala ka mɔgɔ ye. A y'a janto a yɛrɛ la, sɛtanɛ bɛ mɔgɔw nɔfɛ. E kelen tɛ dɛ, hasidiya mana wara dusukun o dusukun na, e bɛ den o den wolo, Ala b'a bɛɛ nagasilen de wolo. A si tɛ foyi ɲɛ. Hasidiya man ɲi, ɲɛngoya man ɲi. I bɛ min ɲɛngoya a tɛ fɛn tiɲɛ o ye, mais e yɛrɛ de bananen don, i degunnen don i ni na, i degunnen don i farikolo la. Kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko an kana fɛn fɔ hasidi ye ko min b'a kan k'o b'a bɔ. Min bɛ hasidi kan o b'a bɔ dɛ. Ni ɲaninen don, tumana an k'an yɛrɛ sama ka bɔ nin fɛn ninnu na pour que an ni Ala ka jɛ. Tumana weleda min bɛ ansaru bolo, wele kelen dama de don. Aw bɛ seli dɔn, a bɛ sun dɔn, a bɛ jaga dɔn, a bɛ hiji dɔn, ko a ye jogo fara a kan tari silamɛya na dafa. Nin dama de don. An mana ni taabolo foyi ye nin kɔ k'o yira maa na ni jogo tɛ. Bon an dun ka kira ko ale cira ni jogo de. Lahara maa o maa bɛ don alijinɛ na, a ye aya bɛɛ lajɛ. Bima kanu yaksibun, bima kanu yaf'alun. Ko u kun bɛ min kɛ yan ko an y'u sara n'o de. Mana ni jogo tiɲɛna ko bɛɛ tiɲɛna. A b'a janto nin na. Ni Ala ko bɛ yen, ni cikun bɛ kiraw la, adamadenw bilali don sira ɲuman kan an ka balo hɛrɛ la diɲɛ na yan, dɔ kana dɔ tɔɲɔ. A b'i n'a fɔ ni tubabu ye machine dilan
a bɛ papiye dɔ dilan ka d'a kan n'i y'a mara ta a bɛ si sɔrɔ n'i y'a mara ta a bɛ mɛn i bolo a tulu falen nin kuma in na kana sɔn ni funteni degré sera nin ma i k'a fa o bɛɛ kun ye fɛn in ka lafiya de ye i ka nafa sɔrɔ a la tuma na Ala fana y'an da a tɛ se a t'an to ten n'a y'an to ten a bɛ kɛ baganya de ye min bɛ se min na o b'o dɛrɛ tuma na Ala k'o la n bɛ kiraw caman a k'an ka balo hɛrɛ la cogo min na n bɛ n'o ɲɛfɔ aw ye a bɛ fɔ o de ma ko diinɛ o de taara k'an bolo n'i tɛ turu ka wuli ka bɔ ko salama ko ko silamɛ don tuma na n'an ye nin yɔrɔ ninnu faamu a mana se a sigiyɔrɔ la a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na min bɛ an bolo nin de don wa Ala bɛ k'an dɛmɛ min kan fana nin de don a y'a janto nin a ye sabali de y'an se yan wa o kana tila an na dɛ inna Allaha ma'a sabirin Ala ko kuranɛ kɔnɔ ne Ala faralen bɛ sabalibaw de kan sabalibaw Ala jɛ a b'i kabakoya a ka bon hakili ni faamu bɛɛ ma an ka nin jamana in nin ɲɔgɔnna jama o ka jɛrɛ yɔrɔ dɔ la hali ni cɛtiri bɔ yɔrɔ do gouvernement ka surveillance b'a kan hali ni cɛtiri bɔ yɔrɔ do maa ba joli kɛnɛ kelen kan n bɛ fɛ ka min fɔ a bɛ polisi minnu ye a bɛ garde minnu ye a bɛ fɛn o fɛn ye a bɛɛ ye an taara min wari sara u ye de ko a ye nin bila ka na u ka n'an dɛmɛ ka baara kɛ gouvernement ka cɛ kelen t'a la ça c'est quel pays ne ye jamana jumɛn ye ne ye jamana jumɛn ye bon kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na bɛɛ ɲɛ b'a la a dɔgɔyara an ko an ka faamaw ma jamana tɔw an b'a kalama quartier kelen mumɛ de jɔra gouvernement fɛ ko parce que n'anw bɛna olu ka jamana kɔnɔ olu ka jamana hɛrɛ de don k'an k'u bisimila des milliards ko karamɔgɔ minnu bɛ mawuludu kɛ anw fɛ yan ni n'anw bɛ bɔ Mali la yan ka bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka taa mawuludu la an k'an ka dinɛw jigin yɔrɔ kɔlɔsi ani an ka jama u ka kisi quartier kelen mumɛ k'a jɔ k'a ban ko dinɛw minnu mana na olu ka jigin ye a ye dugawu kɛ nin jamana in ye dɛ mais anw y'a ɲini an ka fanga fɛ a ye dugukolo dɔ di an ma jama bɛ se ka fɛrɛ yɔrɔ min na kunun de a yɛrɛ bɛɛ y'a mɛn ko hectare 150 k'o dira an ma mais dɔw tasuma ye dɔw minɛ ka ban tasuma ye dɔw minɛ ka ban ko mun na o kɛra ko mun na o kɛra mais olu kɔni b'a dɔn jamanaden bɛ ka hakɛ wajibiyalen bɛ gouvernement kan n'i sera ka nin ɲɔgɔn na bila ye yɔrɔ dɔ kan ka d'i ma i bɛ mɔgɔw bila yɔrɔ min na diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ anw ta yɛrɛ de ye Ala k'an laban ɲɛ mais u k'a dɔn a wajibiyalen bɛ ne ka faso de ka u k'a kɛ mais hali n'u kun m'a kɛ Ala b'a kɛ hali n'u kun m'a kɛ Ala b'a kɛ an b'a fɔ ko a ye a yɛrɛ lafiya Ala bɛ yen mais min kan ka kɛ jamana fɛ jamana k'an k'o kɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala k'aw ɲuman segin an bɛ min wajibiya bɛɛ ka Ala weleli don a kana ɲinɛ garibukɛni in kɔ dɛ foyi t'an bolo an jigi bɛ min kan aw ka dugawu kɔ ka sin Ala ma Ala b'a dɔn mais a bɛ min fɔ Ala ye a bɛ sɔn bilahi a bɛ sɔn a ye Ala wele dɔrɔn an kɔni bɛ hɛrɛ ɲini diɲɛ bɛɛ ye Ala b'a dɔn Ala ɲɛ bɛ Hayidara dusukun n'a jɔlen n b'a ɲini o Ala kelen fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ ye mais ni mɔgɔ minnu k'u ti fara an na dun ya Rabbi Ala ka fɛn s'u ma u ka ɲinɛ anw kɔ
ya rabbi ala ka fɛn siw ma o ka ɲinɛ anw kɔ ala k'u tɔɔrɔ jigin u yɛrɛ kan ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allahu akbar Allahu akbar Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ cogo min an b'a deli ala fɛ an ye seli min kɛ ala k'a minɛ kutuba min ni o fana kalanna k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye ala m'o kɛra ala min ye mawuludu kɛ fura ye k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka fura ye ala k'o kɛ an ye juma caman bɛ ala bolo an b'a deli ala fɛ ala k'o yira ne na o la ne tun y'an ye bangoni jaginabugu la sɛri suwan madan hayidara ale ka juma misiri kɔnɔ an b'aw bila ye aw k'an bɛn juma wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا